Walayi ale kamalen. N ko ne bi Ala fo, Ala ye koba k'an ye. Ale y'o bangelen kɔ, ale ma jɛnɛya kɛ. Fɛn min ma mɔgɔ faga, ale ma namara kɛ. Ale ma boli bato, Ala ye koba k'an ye. Ko ne bɛ Ala fo, walayi ale kamalen. N ko ne bi Soloma, Sigiri Solomana, jɔnni de bangela, e Ala o ta se ale o la. Ko Daramani woloden don, Kakuri Awa woloden don. Saya ye koba kan na, Gafure awa wa, ale dun tununa n na. 2006 la, e Ala mɛ kalo kɔnɔna na, walayi Gafure tununa n na. Ala ka hinɛ Kakuri Awa la. Ko ne bi Soloma, Kolokani nka u ka Soloma na. Jɔnni de furu la, e Ala o ta se ale o ma. Ko Seyidinabu furukɛ don, walayi ale kamalen. Ko ne bi solo de ma, jɔnni de bolo fa don. Anw ka Batɔma wolofa don, ani Nɛnɛ wolofa don, walayi ale kamalen ye. Olu ka yafa ma, Umaru Tarawele, kɔrɔkɛ Umaru yo, i ka yafa ma. Maramu Sumaworo, aw ka yafa ne ma. Talebo Serebe yo, Ulumana Jara yo. Ko ne bɛ Ala fo, walayi ale kamalen. N ko ne bi jeni ma, Sangare, o ta se ale bolo, Sangare, ale dun bangena. Abakena doyilaja, walayi ale kamalen. N ko ne bi jamade ma, ale dun Ala ka saya kuma lafiya ye ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen la. Yarabi dɛmɛ Ala ka ta fanga di bitigiw ma. Ala ka musow sabali. Ala ka cɛw kɛ laadiri ye. Jamana Ala k'a basigi. Jamana Ala k'a kisi. Jamana Ala k'a taga. Jamana Ala k'a kɔlɔsi. Kira hɔrɔma kama. Bi ntɛnɛndonya kama. Sɔli ala Mustafa. O kɔ asilamɛw n'a jara Alahu Taala ye bi ka bɛn le 29 huitième mois 2016, n'o de ye nanzara kalo tile 29, a kalo 8nan, san 2016, an bɛ Bamakɔ Yirimajɔ Yɛrɛmugu la. An ka musokɔrɔba, an b'a fɛ yan bi, nka an bɛna bi kalan k'a fɛ yan, n'o ye Kadija Dunbiya, bɛɛ b'a wele ko Bakaja. An nana an ɲɛ d'a kan ka na foli k'a la, ka na bi kalan kɛ an mamuso fɛ yan, ani an bamuso, ani an yɛrɛ denmuso. Ni ba kiyatu kɛra Dunbiya ye, o y'anw den ye. N ko n'a ta bɛɛ, an ka musokɔrɔba don, a fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Nka an bɛna an ɲɛ d'a kan ka bi kalan kɛ yan. An ye walada min kɛrɛnkɛrɛn a ye bi, o de ye bana gɛlɛn kɔfɛ, saya sigara, o gɛlɛma kɔfɛ saya de bɛ na. Saya gɛlɛma kɔsa. Fɛn min mina an ka walada y'o ye. O de ye su koli. A silamɛw su kocogo. An b'o de bara ci an badenw ye bi. Walasa limaniya ka ji di dusukun na. An ka walada n'o ye su kocogo ye. N balimakɛ n balimamuso. A bɛ e concerné. N ka min ma. N'anw kun ko ko silamɛya. N'a ka di ye i bɛ ban silamɛya la. E bɛ sa i kafirilama. N'anw ko moriya. N'a ka di ye i ti kɛ mori ye. O ye balocogo ka ɲi. N'anw ko jinɛmoriya. N'a ka di ye i ti k'o ye. O ye balocogo ka ɲi. N'anw ko commerce. Jago. N'a ka di i ti kɛ commerçant ye. O ye balocogo ka ɲi. Mais anw ko saya kɔ. Su koli. O saya kɔ in. Bɛɛ b'o sɔrɔ. Su koli y'an ko ye. N'an ni tigɛra. Anw ko cogo. Dɔ ko n ka sira t'a la. N'i ka sira t'a la don min ni sɔ tigɛra. N'u y'i ta ka don ɲɛgɛn na. I ko yɔrɔ. E b'a dɔn ko i ka sira de tun b'a la diɲɛ na yan. Walada in kun tɛ dɔwɛrɛ. Ka hakili dɔ di e ma. Ani ne ma. Faamu dɔ. Limaniya dɔ. Miiri dɔ. N'o kɛra tɔɔrɔ minnu ni gɛlɛya minnu ni sɛgɛn minnu b'an ka diɲɛ na. Diinɛ ko la. Adamadenya yɛrɛ ɲuman na. E na kun n'i ka tɔɔrɔ ye. Ani i ka gɛlɛya ye. Sabu an bɛɛ ye su ye. Suya kɔfɛ sa. Ladoncogo. An na m'o ɲɛfɔ. Saya ko ka gɛlɛn dɛ. Walahi saya ko ka gɛlɛn. An bɛɛ ye su ye. Wa don dɔ u ni wɔrɔ. Bolo wɛrɛ. Don dɔ n k'u ni ɲɛ ko. Bolo wɛrɛ. Walahi don dɔ. Bolo wɛrɛw na da farikolo fan bɛɛ la. Ala ti kɛ n'i ka jɛn ye. Anw n'an bɛ o don ɲɛfɔ. K'a sɔrɔ a don ma se. Hakilitigi minnu bɛ jama na. Olu na fɛɛrɛ ɲini. A don la. Sabu boli ti a don da. Nka. A don ɲɛni. A don kasi. A don degun. A don tɔɔrɔ. Boli bɛ o da. An ka laseli kun ye an ka boli. O don ɲɛ. N'o tɛ o don bɛ na dɛ. An kun tɛ ta. An kɛra ta. Wa Ala ko an bɛ bɔ ta. Masa min y'an kɛ ta. O de ko k'a b'an bɔ ta. Masɔn min ye so jɔ. A ko n b'a ci sini. O kabako bɛ min? Ayi, kabako t'o la. Masɔn ye so jɔ. K'a ban. A y'i kɔ don. Masɔn kɔdɔlen kɔ. Karamɔgɔkɛ wajulikɛla ko ko ale n'o so ci sini. O ye kabako ye dɔɔnin dɛ. N'o tɛ Ala de y'an da. A ko n b'a bɔ yen. Ɔ n'an m'o sa. Yanni barisaku cɛ. Yanni kaburuden cɛ. Yanni dayɔrɔ laban cɛ. Baara dɔw de bɛ kɛ su la. Fure la. Taaba la. Ɲɛfɔli de b'o baara nɔfɛ. An ka kalanyɔrɔ mɔgɔw. An b'u fo. K'u barikada. K'u waleɲuman dɔn. K'u ni ce layidu dafali la. Layidu jumɛn? An ka ɲɔgɔn bɛ kalanyɔrɔ la. U y'a dafa. Minnu y'a dafa. Olu b'u yɛrɛ dɔn. Minnu y'a violé. Minnu y'a namara. Minnu y'a janfa. Olu b'u yɛrɛ dɔn. Nka an ka bɛnkan. Bamananw ko ten dɛ ko ko daminɛbaliya ka fisa ko labanbaliya ye. Yanni kow ka daminɛ a ye to an ka miiri kosɛbɛ. N'i b'a laban. An k'a kɛ. N'i t'a laban. Diɲɛ kɔ. Kalanden minnu ye kɛnɛ sɔrɔ. An b'u fo k'u barikada. O ka kan. K'u waleɲuman dɔn. Tiɲɛ. Ko ni ci layidu dafali la. Walahi. Bin tɛnɛ. Ayiwa. Ala k'an n'u sara ni hɛrɛ ye. Amin. N'an bɔra yen. Naam. An bɛ taga ɲini Alaba fɛ. Ka kan. Ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Tiɲɛ. Ale min kɛra farala kelenbɛ ni Ala fɛ. Naam. Ka bɔ a ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen la. Tiɲɛ. Ala tɛ sɛtanɛ fɛ dɛ. Ayi. Ala banna a la. Kɛra. Sɛtanɛ m'o mɛn. A man ɲi. A'udhu billahi. Naam. Mina shaitan. Aha. Rajim. Amin. Ala ko mɛlɛkɛw ma. Naam. Ne Ala bɛna dafɛn dɔ da. Aha. O de ye n ka danni laban ye. Tiɲɛ. Nka n'o danni laban in dara. Naam. A ti ɲa fiyewu. Aha. Fo belebeleba dɔ ka halaki. Tiɲɛ. O dafɛn nɔfɛ. Walahi. Tuma min ni Ala ye seyidi Adama dan. Naam. Adama dalen kɔ. Aha. Ala ye mun kɛ? Naam. A ye mɛlɛkɛw wele. Aha. Ko mɛlɛkɛw kana sujudu bi Adama ye. Han. Ko mɛlɛkɛw kana foli bila Adama la. Naam. Mɛlɛkɛ bɛɛ y'i su la Adama ye. Kɛra. Mɛlɛkɛ kelen. Han. Setana. Hayya. A ko Ala. Naam. Dɔ wɛrɛ fɔ. Aha. N'o tɛ ne tɛ s'o la. Han. Allahu akbar. N ko Adama ye bɔgɔ kɛnɛ dilanlen ye. Naam. O don. A dilanla ni ɲɛna yan sisan. Tiɲɛ. Ne de ye tasuma minɛ ye. Naam. Sisi tɛ ne la. Ayi. Ne ka na n juli bɔgɔ ye. Aha. Ala o ka gɛlɛn ma dɛ. Walahi o ka gɛlɛn. Dɔ wɛrɛ fɔ. Aha. N b'o kɛ. Tiɲɛ. Silamɛw Ala k'aw kunna diya. Amin. O yɔrɔ la. Naam. Ala ko. Aha. Wa n'i ti suli Adama ye. Naam. Bɔ n ka nɛɛma na. Han. N'i ti suli Adama ye. Naam. Bɔ kabakolo la. Ayiwa. N'i ti suli Adama ye. Naam. N ka danga b'i kan. Han. I kɛra dangaden ye. Aha. Walahi. I tile ko nata. Ale fana k'a tile o kɛrɛfɛ. Wala i pusi ka n'a yɔrɔ ye. E fana k'i tile ka na yan. Ko n ka danga b'i kan. Tiɲɛ. Dangaden ka foyi de ti minɛ. Ayi fiyewu. Wa sɛtanɛ ye dangaden ye. O don. Walahi. Denmisɛnw a kana kɛ dangaden ye dɛ. Ayi. A y'a janto a mansaw la k'u bɛrɛ bɛrɛ. Aha. K'u taare taare. Tiɲɛ. An ka kira ko ten. Naam. An ka silamɛya ko ten. Aha. Walahi an ka bamananya tile bɛnn'o kan. Tiɲɛ. N'i ye anw sigilen nin tabali in na yan. Naam. K'an tɛgɛ wuli n ko Ala ko ta. Aha. Dɔnni tɛ o. Ayi. Barika don. Walahi o don. Mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ n'i y'i ba barika ɲini. Naam. K'i fa barika ɲini. Aha. K'i karamɔgɔ barika ɲini. Naam. Taa. Aha. Kalan tɛ dɛ. Naam. Hali n'u kalanna komi sɛtanɛ. Aha. U ti se. Abada o tɛ se. Samare. Barika. Walahi. Adamaden ka kalan. Naam. I tɛ man dɔn n'i tɔlɔla f'i ka ba sɛbɛ. Aha. Ni barika t'a la fu don. Ee walahi. Kuranɛ n garijɛgɛ. Sɛtanɛ dangaden ye. Aha. Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma. Amin. Ala ka danga b'a kan. Amin. Ala t'a fɛ. Ayi. Mɔgɔ min ye sɛtanɛ defan. Naam. Ala ka danga b'o bɛɛ kan. Walahi. A ye to an k'an janto an yɛrɛ la. Aha. Yanni du cɛ. Tiɲɛ. Du nugulen tɛ o. Ayi. Kɛnɛkan don don. Walahi o don. E mɔkɛ taara min n k'o taara i ɲɛna yan. Aha. E mɔmuso taara min. Ee taara. I ɲɛ ɲɛna. Walahi. Ahan e fara ɲɔgɔn kan. Ayiwa. Min taara ni kira 313 ye. Naam. A tɔgɔ ye ko saya. Walahi o don. Tɔgɔ ka gɛlɛn dɛ. Ka gɛlɛn. Ɛlimawuti. Han. Tɔgɔ ka gɛlɛn dɛ. Ka gɛlɛn. Azrayilu. Han. Walahi. A tɔgɔ man ɲi dɛ. A man ɲi. Kalandenw a ye to an k'an janto an ka denmisɛnw na. Naam. Ayiwa ɲɛf'u ye. An k'u lamara. Aha. Ni mara ye. Naam. An k'u lamara. Aha. Ni bonya ye. Tiɲɛ. An ka denw lamɔ. Naam. Ni yɛrɛ dɔn ye. Walahi. Ni muso y'a den lamɔ ni yɛrɛ dɔn ye. Naam. Den bɛ kɛ den ye. Walahi o bɛ kɛ. Mais an balakaw Gɛlɛya caman bɛ an kan. A caman ye olu ye. Walayi o don. Ni aw sɔnna. A ye den min sɔrɔ k'o ladon. K'o bila sira ɲuman kan. Walahi diɲɛ gɛlɛya ni diɲɛ ɲɛni. Caman bɛ bɔ a la. Walayi caman ba. Nka ni aw ye denw bila ten. N'aw ye denw to ten. N'aw ma denw jate. N'aw ye denw fili ten. Aw ma denw jate. Aw ma denw mara. Aw hakili ma to denw na. Baara bɛ gɛlɛya dɛ. Walasa k'an kisi o ma an bɛ wele bila an balakaw. Anw ka kulokan t'a bɛɛ sɔrɔ nka kalandenw kɛrɛnkɛrɛn na. An b'aw wele. A y'a janto a denw na. Cɛ ta ye mara ye tiɲɛ don. Nka cɛ ye baarakɛla ye dɛ. K'a bɛ kɛ ka e ni denw de to ɲɔgɔn kan. Muso bɛ denw lamara ka ɲɛ. Kana denw don manamanakanfɔ la. Ani manamanako la. Ani nɛnijugu la. Ani kuma cɛjugu. Ani yɛrɛlagosi ko. Aw kana denw don la. An balakaw a ye denw minɛ ka ɲɛ. Nka yanni den yɛrɛ sɔrɔli cɛ sa. I janto i cɛ la. N'i y'i janto i cɛ la, i bɛna min sɔrɔ, o na kɛ belebele ye. Wa n'i kumana, o n'i faamu. N'i kumana, o n'a k'i ta ye. Mɛ e ɲɛ bɛ den la, den min bɛ so e bolo, o bɛ denkɛ cɛ 5 bɔ. Den min taara tunga fɛ e bolo, o ye denkɛ cɛ 3 ye, o ye denkɛ cɛ 8 ye. Denmuso 4 bɛ cɛlasigiyɔrɔ la, den 2 bɛ i bolo. Kelen b'i sen kan, kelen b'i yɛrɛ kɔnɔ. Hali bi e bɛ nasɔngɔ ɲini yɔrɔ la ka na denw balo. E ye den min sɔrɔ ka taa tunga na, den min bɛ faso la yan, den min furu la, est ce que ninnu ye den ye? Ayi. Muso bɛ se ka nin bɛɛ den kɛ ka tila ka ɲani. Abada. Ala ka jarabiw bɛ k'o la. Mɛ hali so tɛ sɔrɔ ka duuru fɛ. Maa t'i bolo, baarakɛla t'i bolo. Ayi, o tɛ yen. Abada. Abada. Musolankolon kɔni mana den o den sɔrɔ, o ye denlankolon ye. Bon, denlankolon bɛ muso de tɔɔrɔ. Walahi. Fu don. Fu Mɛ ni muso y'a cɛ bonya, k'a cɛ bɛrɛ bɛrɛ, k'a taare taare, ni Ala ye den nɔgɔya ye, o bɛ kɛ barikama ye, o b'a dɛmɛ. Wa ni Ala ma den nɔgɔya ye, Ala kira ko Ala bɛ den dɔ karaba, o b'a ta. Hali n'u tɛ jamana kelen ye. U b'i janto a la. K'a bɛrɛ bɛrɛ, k'a taare taare. Wa ko hali n'o si tɛ dun. Don min n'i sara, walahi ko lahara don. Ala sago kɛlen kɔ, k'i i cɛ sago kɛ, ko siga foyi t'a la lahara e n'i ka alijinɛ sɔn yɛrɛ ye. Ala ka nɔgɔya an ye. N'an bɔra yen, bisimilahi rahmani rahim. N'an bɔra yen, an b'an ka bi walada daminɛ ni Ala tɔgɔ barikama ye. Ala wɛrɛ tɛ yen Ala min kɔ. Ayi, o tɛ yen. Masa min ye kow daminɛ n'a bɛ kow ban. Masa wɛrɛ tɛ yen masa min kɔ. Ayi, o tɛ yen. Bonya masa. Kalankɛya masa. Sɛbɛya masa. Hinɛ masa. Ani yafa masa. Nin bɛɛ ye Ala tɔgɔ ye. Walayi o don. Nin bɛɛ ye Ala majamu ye. Wa nin bɛɛ ni Ala ka kan. Ala de y'a ka kabakolo fara 7 gulo. N'a ka alaya yɛrɛ ye. K'a sɔrɔ a ma dɛmɛ ɲini danfɛn dɔ fɛ. Ayi, o ma kɛ. A m'i sara danfɛn na. Abada. A ko kabakolo ma ko sabati. Kabakolo gulola kitabu dɔw ko. Ko kabi kabakolo dara don min. K'a ma yɛrɛ yɛrɛ. Ni siɲɛ kelen tɛ. Siɲɛ kelen. Ayiwa. A ko don min n'u ko Mariyama denkɛ Isa ma k'o de ye Ala den ye, k'o don kabakolo lamagara. Ala ye dugukolo fɛn fɛn fara 7 ko sabati. Nka ni dansago ni jurumu bonyana diɲɛ na ani tɔɲɔni, i bɛ se ka yɛrɛ yɛrɛ kɛ ka balawu cun o kan. Dugukolo yɛrɛ yɛrɛ man ɲi dɛ. Nansaraw k'a ma ko tremblement de terre. A man ɲi dɛ. Waati dɔ la a kun ye a kun bɛ Itali. Dugukolo yɛrɛ yɛrɛ. N'a kɛra sow bi jigi jigi de. Adamadenw bɛ jigi jigi de. Kabako don. Foyi t'a kɛ dansago kɔ. Ala de y'an da. Wa Ala y'a yɛrɛ wele ko Arahamanu. Ale Ala ye hinɛ masa ye. O masa bɛ se ka kɛ cogo di? O kana anw tɔɔrɔ k'an ɲani ta k'a sɔrɔ an yɛrɛ nɔ tɛ. Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔbali tigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛn tigi. Masa min bɛ ko dogolen dɔn ani ko bangelen. Aw ni ne filɛ nin kɛnɛ in kan yan. Walada min bɛna kɛ n'o de ye su kocogo ye. Aw ni ne min ye ko fɔlɔ ye. Aw ni ne min ye su fɔlɔ ye. Su fɔlɔ fɔlɔ jamakulu in na yan. Aw t'a dɔn. Ne t'a dɔn. Nin t'a dɔn. O t'a dɔn. Ala. Wahidu haka. O tuma an t'an su ko yɔrɔ dɔn. An t'an su ko don dɔn. Mɔgɔ minnu bɛ anw su ko an t'o tigi dɔn. O bɛɛ la anw bɛ jamanaya ni yaada ni kafabanjɛ la ɲɔgɔn kunna. O bɛɛ la anw kɛn bɛ ka Ala ko fɛgɛya an ka baaraw la. O bɛɛ la anw kɛn bɛ ka kirako fɛgɛya an ka baaraw la. O bɛɛ la anw kɛn bɛ ka sijan nata nka n yɛrɛ t'an ka ko in ban waati dɔn. Ala k'an sago k'an ye. N'an bɔra yan an bɛ sɔli kira kan. Kira fɔlɔ ani kira laban. Tɔgɔ ye Muhamadu. Kira wɛrɛ tɛ yen n'ale tɛ o. Ala ye kira min bonya. K'a ka dugu bonya. K'a ka jamana bonya. K'a bɔnnaw bonya. K'a teriw bonya. K'a kanubaw bonya. K'a bonyabaw bonya. An bɛ sɔli a kan. A n'a sodugu sanumaw. A n'a ka sahaba ɲumanw. Ani mɔgɔ minnu tugura kira la. Ni baara ɲuman kɛli ye. An bɛ sɔli u bɛɛ kan. Kira ka sahabaw. Sahabaw bɛ yen n'olu ka ɲɛnamaya ɲɛfɔr'i ye. E yɛrɛ n'a dɔn i tɛ foyi la yan. Kira ka sahaba dɔw fatura. Kira y'a ka jalamugu kɛ k'u kasange. Wallahi n'u sen datugura kunkolo bɛ bɔ kɛnɛma. Ni kunkolo datugura sen bɛ bɔ. Kasange ma sɔrɔ silamɛya tɔgɔ la o don abada k'u datugu. Musabu bunu Umeru. A fa n'a ba ye setigi ye. A banna olu ka se la ka tugu kira la ka baya kɛ ka fara kira kan. Fa n'a ba ko n'a ma bɔ Mamadu ka denni na k'u t'a fɛ bilen. U jɛn'a kɔ. Kamalennin fatulen walayi kasange ma sɔrɔ k'a datugu ko ɲuman. Musabu ka jɔ Ala ɲɛkɔrɔ. Balimamuso. E ka jɔ Ala ɲɛkɔrɔ. E ka so falen don fani na. E ka juru falen don fani na. E ka porte-manteau falen don fani na. E ka kɛsu falen don fani na. E ka valise falen don fani na. O bɛɛ la e ni bodi ni minisiw filɛ kɛnɛ ma. E ka jɔ lahara. Musabu bunu Umeru ka jɔ lahara. Kira ka jɔ ko kiri ka kɛ. O daga de la. Ko lahara ka gɛlɛn ko maa t'a ɲɛ dɔn nkalon don dɛ. A ɲɛ bi dɔn. Hali i y'a ɲɛ dɔn. Lahara. I na jɔ ka Musabu jɔ. A ɲɛna fɔ. F'an k'a dɔn ko don dɔ bɛ yen min tɛ bi ye. F'an k'a dɔn ko masa dɔ de bɛ k'an kɔlɔsi. O ɲɛ b'an na. Dogo la ani bange la o masa ɲɛ b'an na fɛn bɛɛ la. O masa n'an ɲininka. Lahara. N'anw dara a la o. Ko Ala de b'an ɲininka lahara. N'anw dara a la. Ko kira de b'an ɲininka lahara. N'anw dara a la. Ko kiri na tɛmɛ ani fɔlɔmɔgɔw cɛ lahara Ala ɲɛkɔrɔ. Waleya minnu n'an b'a la. Anw bɛ sɔn k'o kɛ. An tɛ sɔn. O la. An k'a dɔn ko sahabaw sacogo a n'olu balocogo n'o dɔnna n'i ye i yɛrɛ ta dɔn i b'a dɔn i ti tiɲɛ kan. N'an bɔra yen an b'an ka cɛkɔrɔba ɲuman fo n'o ye Zamzami ye. Cɛ min nana karamɔgɔw ɲɛ yɛlɛ ka kalandenw ɲɛ yɛlɛ ka karamɔgɔw bila baara gɛlɛn dɔ la. A tɔgɔ de ye Bazumana Hayidara. Sherif Usman Madani Aidara an b'a fo k'a barika da ka waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye k'a ɲini a fɛ a n'a ka denbaya bɛɛ ka dugawu k'u ye k'a ɲini u fɛ sijan ni kɛnɛ labanko ɲuman lafiya o bɛ Ala bolo Ala k'o d'an ma kira n'a zuriyaw kama bi don la araba kama sallallahu alaihi wasallam o ko n'an bɔra yen a balimakɛni b'a ɲɛfɛ a n'a ka garibukɛni n'o ye Ali Sangare ye ne ɲɛ bɛ dingɛ min na ni ɲɛw ye dingɛ ye farikolow bɛ min na bolow bɛ min na o bɛ dabila pewu an ɲɛ bɛ kaburu dingɛ de la dingɛ min ye janfa dingɛ ye don min na ni i cɛ bɛ sama ka b'i kɛrɛfɛ ka taa fili a kelen na don min na ni cɛ muso bɛ sama ka bɔ a kɛrɛ ka taa fili kaburu la a kelen ni maa min sɔnna k'o dingɛ ye diɲɛ na yan i bɛ min kɛ yan i bɛ min fɔ yan i b'o hakɛ dɔn i b'i ka fɔta dɔn wa i b'i ka kɛta dɔn o tuma a ye to an ka filɛli kɛ ka taa an kaburu la ko Ali Sangare mankan don an ɲɛkɔrɔ ka baro dɔɔnin k'a ye yanni du dɔ cɛ o tɛ dɔ wɛrɛ ko yanni saya cɛ kɔni ɛ saya bɛna kow ban o ni foyi ma ban nafasini b'a ban mawuti b'a ban n'o ma ban fani bi ban kul man alayha fan ni Ala ye fɛn o fɛn da an b'a bɛɛ ban o b'i ban n'an dara la ko fɛnw bɛ ban kow bɛ ban n'an sɔnna o ma siga foyi t'a la an bɛ ko dɔw to donbalenw kama wali donbaataw kama wali donbaadɔw kama mɛ n'i y'a ye foyi ma to foyi ma kɛ an b'a bɛɛ k'an sago ka taa i b'a dɔn a bɛ ban yen dakɛn la Ala k'an mɛn sababa ma an y'a fɔ a ye warada min kɛrɛnkɛrɛnla ye bi o de ye su kocogo ye 8 an ka kira sanuma ko sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ko ni aw baden dɔ fatura cɛ aw muso ni muso don a ye muso bila o k'a ko walima n'a yɛrɛ cɛ bɛ se k'a ko furukɛ bɛ se ka furumuso ko furumuso bɛ se ka furukɛ ko furuɲɔgɔn fila bɛ se ka ɲɔgɔn ko n'o tɛ dun ni cɛ sara cɛ de bɛ bila k'a ko ni muso sara muso de bɛ bila k'o ko n badenw an ka kira de ko ni saya kɛra a ye saya ci fɔ mɔgɔw ye su ka hakɛ c'est-à-dire fɛn min ye wajibi ye sigarabaatɔ kɛrɛfɛ sigibaw kan ko n'a fatura k'a fɔ mɔgɔw ye k'a fatura ka saya ci fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye saya dogo silamɛ fatulen kuma dogo o ka go Ala ye dɛ o ka go kira ye sabu n'i ko mɔgɔw ma ko silamɛ karisa fatura u bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ a la o tuma su mɔgɔw bɛ o dugawu la i y'a ye ko fɔ k'a fɔ de a kana dogo su ni ɲɛnama cɛ hakɛ la a b'o la k'a ka banni ci fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ kana banni dogo dɛ kafiri banni kɔni nafa t'o dogoli la nafa t'a fɔli la a fan si mɛ silamɛ fatulen a y'a ci fɔ silamɛw ye ko ni fatuli kɛra n'a ye ci fɔ mɔgɔw ye a ye mɔgɔ dɔw ta olu ka wele ko sukolaw olu bɛna su a tigɛ maa kelen ye dɛ wa ko n'a b'a kɛ kira ko a y'a lajɛ a k'a kɛ maa kɛrɛnkɛrɛnlen ye mɔgɔ min bɛ se a da la mɔgɔ min bɛ se a nɛn na mɔgɔ min ta y'a nɛn ye n'a ko nɛn i jɔ nɛn b'i jɔ n'a ko nɛn an ka taa nin fɔ nɛn b'o fɔ k'a ye sukola kɛ o ye. Dɔw bɛ su ko su kolen kɔfɛ u t'u sigi gɛrɛn na ko n ka cɛ an ye cɛ min k'o don ko nin b'a la wala an ye muso min k'o don muso y'a to ko nin b'a la ɔ i y'o min fɔ k'o kun b'a la hali n'a kun b'a la ala t'i fa bada f'a k'i malo wa a t'i faga bada fo fɛn ka bange e la min t'ale la parce que saya ka gɛlɛn mɔgɔ min bɛ se ka saya sigara tɛmɛ k'a sa k'a sɔrɔ i ma banankɔtaga kɛ o ka dɔgɔ dɛ saya ka gɛlɛn ni bɔra ka di ala ma sa ko n'a ye farikolo ta a bɛ na n'a ye mini sutura la a bɛ na n'a ye sutura la a ka baara fɔlɔfɔlɔ ye min ye mɔgɔw sɔrɔlen kɔ ji sanuman sɔrɔlen kɔ ɲɛgɛn sɔrɔlen kɔ o tuma danayamaw bɛɛ sɔrɔlen kɔ a ye ŋaniya siri ka miiri aw kɔnɔ ala anw baden de fatura ni cɛ don an balimakɛ ni muso don an balimamuso o ye an gɔn ala ka hinɛ na ala an bɛna a su ko ala i k'a sanuya ka bɔ nɔgɔ fitinin na ani nɔgɔba la ala i ka yafa a ma ala i k'a dɔn anw tɛ foyi ye fo e ka jɔn jasilen n'i ka jɔn lafulen fo a ka nin ŋaniya siri n'o tɛ n'a y'a ko i bɛ fu de la i y'a ɲuru de wa a ka hakɛ b'i k'a la lahara suko ma nɔgɔ dɛ tɛmɛnen tɛ n bɛ segin a kan an balimakɛ wala an balimamuso ala an balimakɛ de fatura wali ala an balimamuso de fatura wali ala ne furukɛ de fatura wali ala ne furumuso de fatura en tout cas a mana k'a fɛn o fɛn ye komi an bɛɛ ye su ye ka ban o tuma i bɛ nin dɔ fɔ dɔrɔn o min don i b'o fɔ n bɛna a su ko ala i k'a sanuya ka bɔ nɔgɔ fitinin na ani nɔgɔ belebele la ala i ka yafa a ma ala i k'a dɔn ne yɛrɛ min ye sukola ye ne tɛ foyi ye fo e ala ka jɔn jasilen ani i ka jɔn lafulen n'i m'o fɔ n'i y'a ko lahara i n'a bɛ kiri wa a ma ɲa i b'i sara ala la o de ye ŋaniya sirili ye o y'a fɔlɔfɔlɔ ye n'a y'o kɛ sa o a ka su lawura sutura su ɲɛmana o datugu su mɔgɔya o datugu k'a ko o datugu la k'a daminɛ bara la ka na jigin kimere la a bɛ fini jɛlen dɔ bila yen a bɛ fani jɛlen dɔ bila o yɔrɔ la k'a daminɛ bara la ka na kimere la a bɛ fani jɛlen dɔ bila yen k'o kɛ k'o datugu fani jɛlen don bɛɛ ɲɛ ka da o kan hali ni muso don i yɛrɛ ye muso ye sariya ko k'a datugu hali ni cɛ don i yɛrɛ ye cɛ ye sariya ko k'a datugu sariya ko ten ko k'a datugu o tuma ni jɛn kɛra n'o ye a ka datugu sariya ko ten tuma min n'a y'a datugu tuma min n'a y'a datugu a bɛ sɔrɔ ka koli daminɛ a bɛ sɔrɔ k'a sigi dingɛ da la ka a kɔnɔ bisi bisi k'a sigi dingɛ da la k'a kɔnɔ bisi bisi o b'a sɔrɔ a y'a sigi kabinɛ da la komi ɲɛnama sigi cogo k'a kɔnɔ bisi bisi ɔ nka n'a y'a sɔrɔ dingɛ tɛ kabinɛ kɔnɔ yen ɲɛgɛn tɛ ɲɛgɛn kɔnɔ dingɛ tɛ yen kabinɛ tɛ yen sariya b'a fɔ a ye a ka dingɛ dɔ sen a ko kama a k'a sigi dingɛ da la komi ɲɛnama bɛ n'i sigi cogo min a k'a kɔnɔbara bisi bisi. Walasa saya sigara gɛlɛya banakɔtaa minnu ni nɔgɔjugu minnu bɛ kan ka bɔ olu minnu ka surun bɔli la n'olu bɛɛ ma bɔ ko a ka banbaatɔ sigi dingɛ da la k'a kɔnɔ bisibisi sari olu na bɔ n'a kora a kana na kasange nɔgɔ. Balimamuso balimakɛ e yɛrɛ k'i miiri ta dɛ diɲɛ na yan k'i to ɲɛgɛn kɔnɔ yan hali ni senga tɛmɛna ɲɛgɛn fan fɛ i b'i selidaga kurundo kurundo walima i bɛ to kari bɔ la k'a yira ko mɔgɔ bɛ yan mɔgɔ tɛ don i kan walayi nin don mɔgɔw de bɛ don ni e ye nin don mɔgɔw de b'i wɔrɔ nin don mɔgɔw de b'i sigi dingɛ da la i tun bɛ t'i sigi dingɛ min da la i yɛrɛ ye bi mɔgɔw bɛ don n'i ye. O la n'a fɔra ko kow bɛ ban sunguruba a dɔn kow bɛ ban n'a fɔra kow bɛ ban kamalenba a dɔn ko kow bɛ ban faama cɛnnikɛla ala kow bɛ ban. I bɛ pilasi min na n'o ka bon e m'a daminɛ o yanni e ka sigi yen ko dɔw tun bɛ yen olu taara mini kɔrɔ e na to yen kɔni labɛn. Ko n'a y'a baden sigi dingɛ da la a y'a kɔnɔ bisi bisi kari nɔgɔjugu ninnu ka bɔ n'a banna a ka gan don a tɛgɛ la ko ka gan don a tɛgɛ la o kɔrɔ ye ka fani dɔ don i bolo la a ti bɛn mɔgɔ bolo ka da su ɲɛmana na fɛn t'i bolo la sariya la o ti bɛn ni gan t'a bolo a ye fini dɔ kala mobili dɔ n'a ɲɔgɔnna dɔ a y'o dɔ kala k'a kɛ foroko ye a bolo don kɔnɔ o b'o kɛ ka tereke a ti bɛn mɔgɔ bolo ka da su ɲɛmana na a bɛna fasili o ti bɛn ɲɛnama o ti bɛn salen hali ni muso de y'i muso ye a ti bɛn a ka ɲɔgɔn lajɛ hali n'i ye cɛ ye ni cɛ don a ti bɛn a ka ɲɔgɔn lajɛ jango ka maga a la su kan ka bonya o tuma k'i tɛgɛ don gan na ko ka a ko don e ni muso min tun bɛ si dilan kelen kan n'o muso fatura cɛ b'i tɛgɛ don gan na. La ilaha illallah. Rasulullah. E ni cɛ min bɛ si n'o cɛ fatura ko muso ka su ko muso b'i tɛgɛ don gan na. Nin yɔrɔ ye miiri ye dɛ. Walayi miiri don. Aw ka mariage kɛ don. Jiri jumɛn bɛ diɲɛ na an ma yɛlɛ min na. I da don kaburu la. Jiriw bɛ yɛlɛ a la. O bɛ yɛlɛ dɔrɔn. K'u bɛ ban dɛ. Ko ka bolo don gan na. O ye a naaninan ye. A duurunan ko ka su jɛnɛbɔ ko. O kɔrɔ a bɛ se ka su kaga ni fu ni safunɛ ye n'a banna a b'a janaba ko. Don caman i tun bɛ janaba ko yɛrɛ ye bi bolo wɛrɛ bɛ janaba ko. Bolo wɛrɛ b'a ŋɛnɛ bolo dawɛrɛ b'a ŋɛnɛ siri dusukun wɛrɛ kɔni min tɛ dusukun ye. Bolo wɛrɛ bɛ ɲɛ ko. Yɔrɔ ye miiri kosɛbɛ. Janaba kɔli farida ye naani ye. O fɔlɔ de ye ka ŋaniya siri. Ka ŋaniya siri. A filanan ji ka farikolo fan bɛɛ labɔ. O y'a filanan ye. A sabanan k'a fan bɛɛ tereke. A naaninan k'i teliya. O ye janaba kɔli farida naani ye. O kɛlen ye wajibi ye su la. Wajibi don ɲɛnama na. Janaba koli suna san o tɛ wajibi ye su la nka wajibi tɛ fana ɲɛnama na nka barajiba b'a la. Suna ye 4 fana ye. O fɔlɔ o de ye tɛgɛ fura 2 koli ye ka kɔn a donni ɲɛ minɛn kɔnɔ. I tɛgɛ 2 ko ka se nɛgɛdonda la ka kɔn a donni ɲɛ minɛn kɔnɔ. O y'a fɔlɔ ye. A filanan o de ye k'i da muguri. I da kɔnɔna ko. A sabanan ka ji don i tulo sokɔnɔna na kɛnɛmana na. Tulo sokɔnɔna na kɛnɛmana. A naaninan n'o ye laban ye ka ji don i nun na k'a fiyɛ ka bɔ. O ye janaba koli suna 4 ye. N'i y'a kɛ baraji b'a la. Mais su bɛ se ka nin kɛ yan. Hali mɔgɔ tɛ se ka kɛ su la. Ko k'i tɛgɛ 2 ko ka kɔn a donni minɛn na. Su tɛgɛ bɛ taa minɛn na. Ka da muguri. Su da bɛ se ka muguri. Ka ji don tulo la ka bɔ o kɔni o bɛ se ka kɛ. Ka ji don nun na k'a fiyɛ ka bɔ o tɛ se ka kɛ. Ni ji donna nun na a fiyɛ ka bɔ f'a k'a sɔrɔ i bɛ balo la. Walahi nin ye miiri ye. Janaba koli kanumafɛn fɛn min kanuna janaba la o ye fɛn 6 ye. Ɲɛnama n'i y'a kɛ barajiba b'i ye n'i m'a kɛ foyi t'i la. 6. A fɔlɔ ka koli daminɛ nɔgɔmayɔrɔ la o kɔrɔ ye k'a daminɛ bara la ka jigin kinbere la ka koli daminɛ yen o sɛbɛkɔrɔ ko o ye janaba koli kanumafɛn fɔlɔ ye. A kanumafɛn. A filanan ka seliji tali dafa. Seliji ta min bɛ kɛ k'o dafa o de ye seliji ni janaba ye. A sabanan ka kiningɛrɛ ko ka kɔn numangɛrɛ ye kiniyanfɔn kɔni. A naaninan ka farikolo sanfɛla ko ka kɔn dugumala ɲɛ. Ka sanfɛla ko ka kɔn dugumala ɲɛ. A duurunan ka kunkolo ko siɲɛ 3. A wɔɔrɔnan n'o laban ye ka ji ta dɔɔni dɔɔni. Nin ye janaba koli kisa bannen ye. O tuma janaba farida a b'o 4 kɛ su la. K'a ŋaniya siri ala anw badenkɛ walima ala anw badenmuso in. An bɛna janaba ko. Ala y'i k'a sanuya ka bɔ nɔgɔ fitinin na ani nɔgɔ belebele la. Ala y'i ka yafa ma. Ala y'i ka saya kɛ ma lafiya ye. Ala y'i k'a dɔn ne yɛrɛ min bɛ koli la ne tɛ foyi ye f'e ka jɔn jaasilen ani ka jɔn lafulen. Ee ala anw ye su don. Ko jɔ k'a yɛrɛ dɔgɔya ala ye baara kɛtɔ la n'o tɛ ala b'a kɛ n'a fɔ a tulo t'a la. Su koli 8 a naaninan de ye ka su janaba ko. Amma a duurunan a ye janaba ko ye. A wɔɔrɔnan ko ka bamatɔ yɛlɛma yɛlɛma. K'a yɛlɛma yɛlɛma. K'a yɛlɛma yɛlɛma. Diɲɛ na yan nangara bamuso tun b'a a yɛrɛ yɛlɛma yɛlɛma diɲɛ na yan. Kamalenba tun bɛ yɛrɛ kɛrɛmu kɛrɛmu diɲɛ na yan. Nin don i b'i yɛlɛma yɛlɛma bolo wɛrɛ. Aa nin ye don gɛlɛn ye. Nin don bɛ na. Don min n'a tɔgɔ fɔra i kunkolo bɛ dimi. O ye nin don ye. Don min walayi n'a fɔra nɛnɛ na funteni bɛ wuli hakilitigi la nin don don. Aa nin don ye don gɛlɛn ye. Ko a ye bamatɔ yɛlɛma yɛlɛma. A y'a yɛlɛma yɛlɛma. N'i ye ngiringɛrɛ ko a yɛlɛma numangɛrɛ kan. N'i y'o ko kun a yɛlɛma kun ko tɛrɛ nɔgɔ minnu bɛ yen olu dɔw ka y'i ɲɛna olu dɔw ka bɔ. Mɛ n'i ye fankelen ko k'a wuli ten k'a kɔrɔ ka jɛ a bɛ se ka ɲɛ nɔgɔ dɔw bɛ ka bɔ fan dɔ fɛ. O tuma n'a y'a ta ka don kasange la a bɛ kasange nɔgɔ. Walasa o kana kɛ kira ko an ka su yɛlɛma yɛlɛma. Allahu akbar. I yɛrɛ bi kɛ mun yira na wa? Ni fankelen mɔna i b'a yɛlɛma de. Don dɔ la k'an bɛ kɛ ko mɔni. Walayi hakilitigi dɔw bɛ jama in na olu tɛ a bilen fiyewu. Ayi a bɔra. Walayi hakilitigi dɔw tulo b'an kan na olu tɛ a bilen olu yɛrɛ tɛ bilen. O degunna kojugu. Walayi funteni karili la. Walayi o kunkolo y'u dimi. An bɛ danga min na nin y'an ko ye nin y'an ko ye nin y'an ko ye nin y'an ko ye minnu taara ko tɛ nin y'an ko ye nin y'an ko ye n ko nin y'anw ko ye. Burubinɛ bolo wɛrɛ bɛ yɛlɛma. Kamalima jeune faama so cɛnnikɛla bolo wɛrɛ bɛ yɛlɛma sa. I ma siri dɛ a da yɛlɛ. Muso min ye dan sago cɛ kan o ka ɲi kosɛbɛ n'a ka di i ye tɛgɛ wala ɲɛ kan don dɔ bolo bɛ yɛlɛma cɛ jiginnen ɛ i jiginnen kana tilen n'i sɔ cunna bolo wɛrɛ b'i tilen a silamɛw nin ni miiriw janya walahi nin m'an dɛsɛ tuma dɔw ka to dun an yɛrɛ ka denbaya la n'i y'a ye ko etaji ninnu ye fu ye ko cɛko ye fu ye ko musoko ye fu ye mobili ko ye fu ye moto ko ye fu ye ko babe ye fu ye pariliba in ye fu ye ko min bɛ kɛ ala ye k'o de ye sɛbɛ ye k'o de ye mijani kɔnɔfɛn ye k'o de ye labanfɛn ye n'i y'o lajɛ k'a fɔ ko mobili kɔnɔ don laban ye barangali tali ye a bɛ jigi misɛnya dɔɔnin hakilitigiw bɛ yan su koli kira ye 8 min fɔ a la a 6nan ko k'a yɛlɛma yɛlɛma a 7nan n'o ye su koli ye ko ka ji bɔ a kan dɔɔnin dɔɔnin ka ji bɔ a kan dɔɔnin dɔɔnin wallahi ala kira ko nin yɔrɔ in na sallallahu ta'ala wa sallim a ko su kotɔ bɛ kulokan min kɛ n'aw y'a kulokan mɛn aw ɲɛnamaw bɛ sa aw adamadenw bɛ sa aw jinɛw bɛ sa k'a sɔrɔ asa dɔw ma se wallahi a bɛ mun fɔ a ye sabali ne ye sa a ye jɔrɔ ni ne ye a ye miiri ni ne ye sa saya mɛlɛkɛ ele mawti a ye ne gosi ka ne kolo pɛrɛ ka ne sɛmɛw bɔ walahi a kɛra n'a fɔ ne farikolo bɛɛ ye jeli kɛnɛ ye walahi ne golo bɔra n na walahi masali turuturula ne segun bɛɛ la o walahi batiri ji a siriji bɔra ne kan a ye sabali sa aw bɛ tila ka ji wulilen bɔ ne kan wa minɛ ta sabali sa n ke ne bɛɛ tun bɛ karamɔgɔ kelen bolo kalan na minɛ ta e ka du kɔ don mɛ du min ma n k'o de ye ne ka du ye minɛ ta e bɛ sɔn ka ji kalama bɔ ne kan wa minɛ ta miiri ne sa minɛ ta jɔrɔ ne sa minɛ ta yɛrɛ kan bɛ sukola tɔw ma k'a y'a tereke k'a tereke aa cɛ bɛ wele bila Bɔkari e ne bɛɛ dugu kelen ye Seyidu e muso ni ne muso fa kelen ba kelen Zumana n ka n ka daw bɔ mɛ ka ɲɛsin o ma aw bɛ sɔn ka ne kɛ ne la wa fɛn bɛɛ kɛ ne tɔɔrɔ ka ɲani walahi a ye miiri sa aw bɛ sɔn ka kɛ ne la wa olu yɛrɛ kan bɛ ko n ka cɛ a tereke kosɛbɛ dɛ yan ma jɛ yan tereke e taatɔ don tilebi mɔgɔ tɔw taatɔ don kɔrɔn na walahi aa nin ye miiri dɔ ye n ko nin don bɛna sa nin don ayi boli ti dankɛ o boli ti dankɛ boli bi ɲani min b'a la boli b'o da sɛgɛn min b'a la boli b'o da gɛlɛya min b'a la boli b'o da nka walahi boli ti saya ni suko da nka boli ti kaburu da boli ti lahara da nka boli b'a nɔgɔya n'i bolila boli cogo ɲuman na ka sira ɲuman minɛ siga foyi t'a la saya sigara bɛ nɔgɔya siga t'a la sukoli bɛ nɔgɔya siga t'a la kaburu bɛ nɔgɔya walahi siga t'a la muso a fɛn bɛ nɔgɔya bolo nka seda o ti ɲɛ ten dɛ fo disa ninnu ne ka biri ala de y'a fɔ kuranɛ na i k'a biri de n'i ma biri yan ko funteni n'i sɔ cunna walahi i n'a dɔn ko dugu dɔ bɛ yen hali bi an ka dugu in na disatigi kɛra filɛli fɛ n'i y'a biri dɔrɔn u b'i filɛ nka a y'a biri han silamɛya dɔ don silamɛya dɔ don disabiri tɛ silamɛya ye dɛ nka o y'a dɔ de ye n'o tɛ n'i ye disabiri ka waledenw sogo ɲimi i ye kafiri de n'i ye disabiri ka mɔgɔ dɔ i cɛ la i ye kafiri de n'i ye disabiri mɔgɔ kɔrɔfɔ dabalijugukɛla tiɲɛnikɛla hasidi sigiɲɔgɔn tɔɔrɔla o bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ a sɔrɔ disabiri la hali ni disa y'i biri bi jahanama kɔnɔ ni jogo ye nka ni jogo ka ɲi n'i ma disa biri i bi jahanama kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ n'i bɛ 100,000 di faama ma don o ala de ko a ka biri ne de ko a ka biri wa n'i ma biri ala k'a b'i jeni ni ala m'i jeni ala y'a ɲaba ala ti janfa kɛ ala ti janfa kɛ ko ka su yɛlɛma yɛlɛma tiɲɛ gurubinɛ o don bulubali bi yɛlɛma walayi da tɛ yɛrɛ bolo ye kɔnɔ minnu don i kana i bolo yɛrɛ ye kɔnɔ minnu don i cɛ la i ka masiri bolo wɛrɛ de b'o b'i la o bugulu de bɛ bɔ bolo wɛrɛ fɛ tolo de bɛ ji k'o kɛ kolokoto k'a ji o kɔni bolo wɛrɛ. Aa groupe ne y'a da yan ye sa. A yan bɛɛ tɛ koyi. A da yɛrɛ ye sɔɔni ye o. N ka da ye sɔɔni ye. Walayi a da ye sɔɔni ye. I tun b'i yanga yanga. Depuis cɛ ye sa i ye den kelen kɛ ka fila kɛ. N b'i kɔ kurulen yan. A da ye sɔɔni ye o. A da ye sɔɔni ye. Nka ni saya kuma na. Kɔrɔ in bɛ kow dilan. Kɔrɔ in bɛ adamaden dilan. Ala k'an da nɔgɔya. Amin. Su koli. A seeginna n'o ye laban ye. Ko ka su sɛbɛkɔrɔ tereke. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Ko a y'a tereke. Ko k'a tereke. Saya sigara ka gɛlɛn. Wallahi ya fagɛ. O gɛlɛn ma ma ɲi n kɔ sa. Ko k'i tereke. Saya sigara bɛɛ b'a dɔn a ka gɛlɛn. Nka kira ko ko su koli ka gɛlɛn ni saya sigara ye. Kitabu dɔw ko siɲɛ 70, dɔw ko siɲɛ 10. Ko su koli ka jugu ni saya sigara ye. Kitabu dɔw ko siɲɛ 70, dɔw ko 10. Ko nin bɛɛ ye examen de ye min m'an ɲɛ. Wari t'i tɛmɛ. Sɛgɛn t'i tɛmɛ. I nun fasara t'i tɛmɛ. I nusɔgɔden t'i tɛmɛ. Fo i jogo ka ɲi. I jogo ka ɲi. N k'i jogo, i jogo, i jogo. A y'a janto a jogo la. Ni jogo tɛ yen foyi tɛ yen. A y'a janto a jogo la. Munafiki bɔnɛna diɲɛ ani lahara. Fasiki bɔnɛna diɲɛ ani lahara. Ko ka su tereke. O y'a seeginna ye. Du dɔ la nin y'an ko ye. An ka kira sanuma ko sallallahu ta'ala wa sallam. A ko su ko cogo k'o de ye seegin ye. A fɔlɔ k'o de ye ka ŋaniya siri. Ka ŋaniya sirilen kɔ a filanan ko ka su lawura sutura. A ɲɛmana sutura. O suturalen kɔ a sabanan ko k'a sigi dingɛ da la k'a kɔnɔ bisi bisi. A naaninan ko ka gan don i tɛgɛ la foroko kɔni. A duurunan ko ka su janaba ko. A wɔɔrɔnan ko ka a yɛlɛma yɛlɛma. A wolonfilanan ka ji bɔn a kan dɔɔni dɔɔni. A seeginna k'a tereke. A seeginna k'a tereke. Du dɔ nin y'an ko ye. Ala k'an daw nɔgɔya. Ala k'an daw nɔgɔya. Ala k'an sabati jugu ɲumanya kan. An ka jamana Ala k'a basigi. An ka jamana Ala k'a kɔrɔta. An ka jamana Ala k'a jidi. An ka jamana Ala k'a taga. An ka banbatɔ silamɛ su u y'an gɔn Ala ka hinɛ na. N bɛ Ala deli u ye nin sigiyɔrɔ in na. Ala ka saya k'u ma lafiya ye. Ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen la. Ala ka saya k'u ma lafiya ye. Ka bɔ degun bɛɛ lajɛlen la. Kaburu tɔɔrɔ ni kaburu ɲɔni ni kaburu dibi. An n'an baden silamɛ bɛɛ. Ala k'an kisi a ma. Su jigi dalen bɛ ɲɛnama kan. Ɲɛnama ka fɛn fila. Dugawu ni sarakati. N balimamuso n balimakɛ. I ka maa min fatura i fa kɔrɔ i ba kɔrɔ dugawu k'a ye sarakati bɔ a ye. I karamɔgɔ tɛ wa dugawu k'o ye sarakati bɔ a ye. N'o kɛra n'i sara Ala bɛ maa di i kɔ o bɛ dugawu k'i ye ka sarakati b'i ye. N'i ye sɛgɛ su ye an kana wuli fiyewu. Don o don an ka si ka dugawu k'o ye. Kira ko ni se tun bɛ su ye ko walahi ɲɛnamaw tɛ sunɔgɔ kaburudo mankan fɛ. A dɔn quoi i laban ye kaburu ye. Wallahi o. Ko n ye villa dɔ jɔ 10,000,000 n ye taji jɔ 20,000,000 Tiɲɛ. I bɛ sama ka bɔ o kɔnɔ ka t'i kaburu. Sangare. Bazin gomi jalalen donna yen i bɛ sama ka bɔ o kɔnɔ i laban ye kasa ye. Wallahi. Ko n'a ye su ko sa k'a ka kasange don a la ka pari. O parili ni degoni parili tɛ kelen ye. Ayi o tɛ se ka dɔn. O parili ni a ka uniforme ma kɛ kelen ye. Ayi fiyewu. O parili ni aw ka kɔɲɔ ma kɛ kelen ye. Abada. O parili n'a ka pari cɛ don ma kɛ kelen ye. Ayi o tɛ kelen ye. N karamɔgɔ o parili n'i ka wajuli don ma kɛ kelen ye. Ayi fiyewu. O parili ni parili tɛ kelen ye dɛ. Abada. Kelen. Wala dɔ min hadamaden kumu k'i yɛrɛ yɛrɛ k'i fara fara k'i kunkolo dimi ka nɛnɛ kari la ka funteni wuli la o saya wala bɛɛ. Wallahi. An ka maaba minnu y'an ko Ala ka wele la an bɛ Ala deli u ye. Wallahi o ka kan. K'a ɲini aw ni ne fɛ. An ka taaba silamɛ siw. K'a daminɛ an fa Adama la. Fo ka na bila sisan sisan mɔgɔ laban min sara ni silamɛ don. Ala anw tɛ dugawu kɛ k'a sɔrɔ. Silamɛ min b'o kɔnɔ. Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ. Diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ. N'o fatura. An ka jɛ an ka ŋaniya siri. An ka kulu walaw kala siɲɛ 3. Olu ye. K'a mankan bɔ. Ka bisimilahi rahmani rahimi bila. A bɛɛ ɲɛfɛ fɔlɔ. An balimakɛ n balimamuso bɛɛ k'a kalan. Jɔnni ye taaba silamɛ su k'a daminɛ jɔnni na an fa Adama na fo ka na kira mandenw na fo ka na mɔgɔ laban min bɛna sa sisan sisan ka bɛn an ka fatiya tatɔ ye ka na bila o la su ko tɛ dɛ silamɛ su Ala ka hinɛ o la. N balima e yɛrɛ min tɛ kɛnɛ kan n'i tulo b'an na n bɛ fɛ i k'a kalan. Jamana 50 sɔgɔlen don sisan sisan an na tulo b'an na jamana 50 internet kan direct an bɛ min kalama an b'a ɲini o jamanadenw fɛ o k'a kalan hali n'i y'a mɛn arajo la an bɛ fɛ i k'a kalan n'i y'a mɛn telefɔni na an bɛ fɛ i k'a kalan adamaden laban ye so min ye minnu y'i kɔn ye hakili t'u la n'o kɛra i malolen tɛ s'o ma an k'a kala k'a mankan bɔ bɛɛ ka ŋaniya siri. N'an tilala a saba kalali la yan'an ka kala fɔlɔ an bɛ bɛɛ bɛ ŋaniya siri i ye silamɛ su minnu dɔn ani cɛ minnu dɔn i b'o bɛɛ miiri kɔnɔ silamɛ suw kɔni an ka sɔrɔ ka a saba kan. Ala ka hinɛ taaba silamɛ su bɛɛ la. Amin. An ka kalan. Bisimilahi rahmani rahim. Amin. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Amin. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amin. Bisimilahi rahmani rahim. Amin. قل هو الله أحد الله الصمد. آمين. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد. آمين. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا ربي الله قال تابا اسلام شو u y'an ka kiti minɛ Ala k'o nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛ min ma Ala k'o nɔgɔya Ala k'an sago k'an ɲɛ Ala k'an jɛ ɲɛ Ala k'an lahara ɲɛ Ala kana nimisa diinɛ tiɲɛ yɛrɛ min Ala k'an bila a kan n'an bilala kan Ala k'an balo a kan an ka jamana Ala k'a basigi jamana Ala k'a kɔrɔta jamana k'a jidi kira hɔrɔma kama sirifiw kama dɛnɛndon kama aw yɛrɛw ɲɛda kama sallallahu alaihi wasallam. Ayiwa walada min kɛrɛnkɛrɛnla ye bi o de kun ye nin ye. U y'an kɔri ko waati banna an bɛ dugawu k'a ye k'a ɲini aw fɛ ko ɛri dafara ten an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka dugawu ɲini Dɔɔni dɔɔni kɛli ko ninnu na o ka fisa fɛn ma k'a la ye. An k'an janto an jogo la, an k'an janto an ka mara la, an k'an janto an ka baaraw la, an k'an janto an ka tagabolo la. N'o kɛra an sago bɛ sɔrɔ, n'o kɛra an bɛ bonya, n'o kɛra an bɛ jidi, n'o kɛra Ala bɛ hinɛ ka yafa an ma. O ti kɛ fiyewu f'an ka ɲɔgɔn lamɛn, f'an ka ɲɔgɔn bonya. A y'a janto bonya na, ani ɲɔgɔn lamɛn, ani ɲɔgɔn ladi, ani layidu kan. Layidu ka, a y'a janto a la, layidu ka bon ni fɛn caman ye. Ala k'an bonya kira hɔrɔma kama, sallallahu alaihi wa sallam. Ayiwa, an bɛ jɛ ka fatiya ta ka bi ta in bila yan. Bɛɛ ka ŋaniya siri hamina ko min bɛ min na, ne t'a dilan, Ala de b'a dilan. Hami don, Ala de b'a dilan. Ala k'an sago k'an ye, sallallahu alaihi wa sallam. Ayiwa, bisimilahi rahmani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, rahmani rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.